aw ni yanguma sumuti ɲina nga ini dakasa dɛsɛli du ka fara ka bɔ a ɲana wa i yɛrɛ b'a dɔn ko kɔnɔna joli t'i la koyi. Kuma dɔ la dakasa in kɛ a ti ɲina wa kɔnɔna joli tɛ fana koyi. Kuma dɔ la ɲintara dɛ ɲintara in de kasa bɛ bɔ. I b'a sɔrɔ bana misɛnnin dɔ taali do wuli ɲintara la ka to k'a ni kasa bɔ sa, o de b'a to i dakasa tɛ ja kuma si la. Farafin furadɔnnaw y'a yira k'a fɔ ko graine de lin de ka ɲi ale ma kosɛbɛ. I dan ye dɔrɔn k'a dɔɔni ta dɔrɔn k'a ni wuli. A kɔni bɛ nɔgɔlan dɛ, awɔ ale nɔgɔlalama don. A bɛ ko wɛrɛw fana kɛ min tɛ nin dɔrɔn ye, wa k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ dun koyi. I b'a wuli miniti damadɔ i b'a ye a bɛ sin ka nɔgɔlan ten nɔ. I bɛna sɛnsɛn, i b'a to n'a sumana wagati min na i b'a kɛ bain de bouche de k'a fɔ k'i bɛ se k'a mara ka mɛn. Ayi, i y'a dilan yɔrɔnin min na n'a sumana dɔrɔn i bɛ sin k'a utiliser o nɔgɔnin fɛ ten. Wa a k'a dɔn k'a fɔ ko camomille bannen don nin waati in na fɔlɔ koyi. N'an ka graine de lin sumana dɔrɔn an b'a k'an da kɔnɔna na k'a kucukucu n'a ye miniti 5 bɔɲɔgɔnko ka taa fo miniti 10. I b'a to fo a nafa bɛɛ lajɛlen ka kolokolo i ɲindara la kosɛbɛ. Ale feereta bɛ Zarafa bolo 600. An ka WhatsApp nɛgɛjuru ta nin ye Jaka.